exchange of prisoners, the achievement of a humanitarian truce and prisoners exchange agreement. Hamas ka sɔrɔdasi kulu y'a jira k'a bɛna maa welekulen kulu filanan min minɛna Gaza mara la o bilali kɔtigɛ fo Israel ka bɛnkan nin bonya min walera kunu. Izedin Al-Qassam jɛkulu b'a ɲini adamaden dɛmɛni bolimafɛnbaw kamiyɔnw ka don Gaza worodugu fɛ ani ka bonya da sugandeli sariyaw kan walasa ka Palestine kasodenw bila. They are not responding in the right and the positive way. Israel jamana ɲɛmɔgɔw y'a jira שחמאס הוא אויב אכזרי וחסר רחמים. ko mɔgɔ minnu minɛna olu ma di fɔlɔ baɲumankɛ tɔn Croix Rouge ka jɛkuluba ma o min ka baara ye k'u di Israel ma. U y'a fɔ fana ko Israel ma bɛnkan tiɲɛ. Jɛkulu filanan min ye mɔgɔ minɛnenw ye olu bilalen kɔ Croix Rouge bolo u ka kulumaw n'o ye convoi nin jɔra Khan Younis Gaza saheliyan fan fɛ wa a ma se ka bɔ ka taa Rafa fan fɛ tɛmɛsira min bɛ taa Egypte fan fɛ kunnafoni sɔrɔyɔrɔ dɔ min ka surun Hamas la. Kunu kɛlɛ banbali don fɔlɔ la Israel ni Hamas ka kɛlɛ la mɔgɔ 24 minnu tun welekulera olu ka kulu fɔlɔ bilala ka bɔ kaso la Israel kaw maa 13 tun bɛ minnu na o musaka la Palestine ka 39 bilala ka bɔ kaso la Israel ye minnu bila kaso la.